Foli ani tanuni an b'a di an lamɛnkɛ kulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don Jani point ML FM na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ko bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka batokɛlaw minɛ Ala ka hinɛ tagabagaw la Ala ka yafa k'u ma an minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ Ala k'an ɲa ka an yɛrɛ ta d'u ma kɔnɔ ayiwa bi an bɛ Jani ka musoya baro gindo kɔnɔna na a kɔnɔko ye mun ye an bɛna tila k'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye bi maa fila bɛ n bolo kɔnɔ yan nɔ Fuseni ka se lase ma n bɛna folikan min b'u bolo n bɛna a tenku la u b'a lase maaw tulo kan ayiwa an ni sɔgɔma lase kodi baasi tɛ yen nse baasi foyi tɛ yen an bɛ Ala tanu nse ayiwa lase aw nana an ka wele lamɛn a diyara an ye wa a bonyana ma fana ayiwa an bɛna turu se Fuseni ma Fuseni an ni sɔgɔma kodi baasi tɛ yen alhamdulillah nse asomɔgɔw don baasi foyi tɛ yen sɔn b'a kɛnɛ an bɛ Ala tanu alhamdulillah nse ala ka yɛrɛ cɛ amina ka kumajaw d'a ma amina yarabi ka dawlaw d'a ma amina ala ka amina baradaw sabati amina ala ka hɛrɛw cɛ amina ka foli di an filɛ jɛkulu bɛɛ ma kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan hali bele n bɛ Ala masa deli ala ka an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ya rabi ala k'an sago d'a ma amina amina baradaw ala ko jidi amina ala ka amina wasaw d'a ma amina ɲini fɛnw ala ko kɛ sɔrɔ fɛnw ye amina yarabi amina sini kɛnɛya ni labanko ɲuman amin kira kanu kosɔn sallallahu Muhammadu sɔli ayiwa ni folikan ye a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen yɛrɛ fana don tunga la an ka foli bɛ u ye fana k'Ala ka tunga ɲɛmaloya u bɛɛ lajɛlen ma bi k'an bɛna kuma jumɛn kan o ye an ka éducation de ye an bɛna kuma mara de kan mara yɛrɛ tagabolo a tiɲɛnen don bi mara yɛrɛ kan ka kɛ cogo jumɛn an kan ka taa sira jumɛn fɛ mara yɛrɛ bɔlen don denbaw de la wa a bɔlen don denfaw de la wa a bɔlen don anw yɛrɛ sifin denmisɛnninw de la wa a ma kɛ Ala ye k'a dɔn mɛ bi maa fila minnu bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ a y'a ye k'a fɔ faamuyali caman bɛ yen aw bɛna sɔrɔ kuma in kɔnɔna na inshallah ayiwa n bɛna se ne fa ma tɔntɔn ne ko an ka fɔlɔ mara ani sisan mara danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Mayini i ye o question min posé n kun a diyara n ye kosɛbɛ nin kɛnɛ in n b'a fɔ ko nin kɛnɛ dawulama de ye sabula question min filala nin ye n'a a fɛsɛfɛsɛra ka ɲa bɛɛ b'i ta t'a kɔnɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ jamana sini don tiɲɛ don ka sababu kɛ diɲɛ yɛrɛ fana sini don o ye tiɲɛ maintenant sisan mara ani fɔlɔ mara danfara min b'u cɛ o ye bɛɛ ko n ta sisan o de kɛra danfara ye n ta de nana ni tiɲɛni bɛɛ lajɛlen ye awɔ n ta n'i ko i ta sisan nɔ o bɛ fɛn caman ko fɔ i bɛ se ka n ta in i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kɔnɔna la awɔ baasi t'o la awɔ n ta o kɔrɔ ye di mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ ne de ta don ne de ye n ka sɛgɛn kɛ k'a ɲini o tuma na ne kelen de ta don donc mɔgɔ wɛrɛ man kan mago la mɔgɔ wɛrɛ man kan tɛ ka maga a la awɔ donc o de ye n ta yɔrɔ ye alors que fɔlɔ an ta de tun don o ye jama ye o ye jama ye n'a kɛra an ta ye kɔrɔ k'a fɔ ko bɛɛ ka hakɛ b'a la o dilan ka di bɛɛ ka hakɛ bɛ fɛn min na o nafa ka bon tiɲɛ don mais n'a kɛra e kelen ta ye i t'a dɔn k'i bɛ fili la fo taalen ɲɛfɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ko maa kelen tɛ se ka fosi kɛ siga t'a la komi u b'a fɔ cogo min na kelenya yɛrɛ bɛnnen bɛ fɛn o fɛn na o dan ye Alahu Taala ye o ye tiɲɛ ye donc maa kelen tɛ se ka fosi kɛ en tout cas a ma nɔgɔn f'i ka kɛ kulu dɔ de la voilà i ka fara mɔgɔw kan i ni mɔgɔw ka jɛ k'a dilan o de ɲɔgɔn tɛ siga t'o kuma in na a tɔntɔ lasi i y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan depuis n ta donna kow la kow tiɲɛna
fili nana don ko la ɲagamiw donna ko la ayiwa n bɛna se tonton Fuseni ma tonton Fuseni e hakilinata ye jumɛn ye nin kan d'accord foli diyara n ye a bɛnna an ma awɔ an b'i fo kosɛbɛ ka an lamɛnjɛkuluw bɛɛ fo siga t'a la tonton ka dugawu kɛ jaabi min na bɛna di nin ye a ka kɛ u ma faamuyalifɛn ye kosɛbɛ a ka k'u ma fiɲɛbɔda ye tiɲɛ don k'a kɛ jamana yɛrɛ ma yele ye ka kɛ farafinna bɛɛ ma yele ye kosɛbɛ sabula mara komi Alasani y'a fɔ cogo min na mara kunu o de tun ye mara ye mais mara bi fɛn sugu wɛrɛ don a kuma cayara i y'a faamu kunu denmisɛn tun mana ka na fili sira ta a kɛra ni o ni ɲɛna e ta de don tiɲɛ don n'i y'a ye fili sira kan e b'a fɔ a na hey i sera nin bila n t'i ta ye tiɲɛ don n'a ko k'a t'a bila e b'a minɛ k'a corriger dans le bon sens en tout cas maa si tɛ se k'i bali mais o ye kunu ye parce que o kun ye ko anw ta d'après Alasani mais bibi in na ne ta il y a une différence o kɛra tiɲɛni kɛra tiɲɛni i y'a faamu o de kosɔn bibi in na an bɛ Ala deli hali bele segin kɔ ɲuman Ala k'o di amina yarabi denmisɛnw ma an'u marabagaw ma ka hakili ɲumanw d'an ma kosɛbɛ tonton ni an ka ɲɛtagaw ye ni jamana ka ɲɛtaga ye o ye tiɲɛ ni farafinna yɛrɛ ka ɲɛtaga ye kira kanu kosɔn sɔli i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na i b'a dɔn mara in a kɛra baara ye a kɛra kamanaganko ye mɔgɔw bolo an bɛ wagati min na i ko bi o de la an y'a décidé k'a fɔ k'an bɛ mara in ta mun na an t'a dɔn a dabɔlen don denmansaw de la wa a dabɔlen don anw yɛrɛ de la wa an tɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ i n'a fɔ aw ye n ta min fɔ nin depuis n ta in donna ko la a kɛra tiɲɛni de an y'a ye k'a fɔ denmansa dɔw yɛrɛ bɛ olu de n'u denw bɛ jɛ u bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ an t'a dɔn mun yɛrɛ nana n'o ye denmansa yɛrɛ bɛɛ fana tɛ an bɛ taa musomanw de ka côté la musomanw de ni denmusow bɛ complice kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la c'est à dire que u mana tiɲɛ a laban bɛ kɛ ko wɛrɛ ye donc kumakan jumɛn de b'aw bolo k'o fɔ anw yɛrɛ musolakaw ye ka tila k'a fɔ anw balakaw minnu ye u bɛ u denw ye sira jugu kan ka tila k'u kɔ dogo a sanfɛ donc après ne ko nana tiɲɛ a bɛ tila ka fɔ tuguni ko a bɛ ta ko den don alors que den tɛ denmansa yɛrɛ de don aw bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ nin kɔnɔna na k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ faamuyali sɔrɔ a la. Ok, allez, on vous remercie, Maïni. Donc, allez, on va la détélé. Allah est Massami, ni a déli. Tiens, ils sont comme Djala. oui, tiens. Donc, on a déli by chou à clé. C'est vrai. On a fouillé au canon. On sont comme Djala. C'est vrai. Fouillé au canon, belé. Au déni. Dans la famille, mara ni mara ma se ka don a da ɲuman fɛ filiyɔrɔ ka ca dɛ. En tout cas filiyɔrɔ ka ca. Voilà, donc a dun ju bɛ fɛn minnu na effectivement comme tu as si bien cité c'est que surtout les mamans. Voilà. I y'a faamu baw ka filiyɔrɔw don. I y'a faamu parce que fa bɛ bɔ u bɛ ta ka taa dugu kɔnɔ ka taa baarayɔrɔ la u bɛ taa ɲiniyɔrɔ la ba de ni denw bɛ ɲɔgɔn kan so donc den ka fili min sigara dirati olu de ɲɛ b'a la u b'a bɛ témoigner bon minnu bɛ yen an balaka minnu bɛ yen n'u sago bɛ nin na ka a woloma ka don a da ɲuman fɛ o bɛ compter bolo kɔnɔ na
ka woloma ka ja o munde ni ye de ye fili la a fɔ a ɲɛna karisa nin to ye nin sira nin to ye nin man ɲi i danbe tɛ nin ye du danbe tɛ nin ye nin to ye n'i y'o fɔ den ɲɛna siɲɛ kelen siɲɛ fila n'a m'a to i t'a la mais tu le corriges en tout cas n'i y'a corriger n'a seginna ɲɔgɔn wɛrɛ kan o kɔrɔ ye k'e ka correction o ma nafa ɲa e bɛ mun de kɛ sisan i bɛ cikan di facɛ ma ni facɛ donna ka bɔ baarayɔrɔ la n'i ye cikan di facɛ ma ni facɛ ye correction min d'a kan parce que il faut se dire la vérité, le sentiment du père et de la mère à l'égard des enfants, ça fait deux. Oui, ça fait voilà. Deux humains à Kadiambé. Mais Fatché, deux humains au cadeau et Kateme. Baka, bataille mouillée. De l'affection qu'elle donne à l'enfant. Voilà, au débat que nous cadre corrigé. Vraiment. Voilà. Donc, ni connaît Chicago on dit fama, si kele, ni faye demita tekela. I b'a ye o ka tiɲɛni sira b'a bila. I b'a sɔrɔ très généralement den yɛrɛ ka teli ka sira fari ɲɛ. Siga t'a la. Kosɛbɛ. Voilà. Mais cependant, il y a aussi des pères qui sont mous sur la correction des enfants. Mais au cas d'or. Voilà. Ba dɔw bɛ yen, olu bɛ sera la clé ka surtout ka tɛmɛ faw kan. Voilà, mais a kɔni circonstance min kɔni filɛ kɔni, priorité bɛ minnu bolo o de ye faw ye. Baw ka surtout bɛ kumajigi o de ka ca. An bɛɛ ladeli hali bele Ala ka denw Ala k'u kunnaja. Amina yarabi amina. Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ Fuseni. Ayiwa ne bɛna se n fa ma. Tonton, ne ko hakilinata ye jumɛn ye nin kan? Bon. Fuseni y'a fɔ cogo min na, den lamɔni fɔlɔ-fɔlɔ ba de don. C'est vrai. Nka ni ba min jɔ a place la, ɲani tɛ se ka kɛ. Ni ba min jɔ a place la, k'a dɔn k'a fɔ ko ale de ye ɲuman tabaga ye fɔlɔ ye, san'a ka se fa ma, ɲani tɛ se ka kɛ. Anw ye faw ye, an bɛ bɔ. Ni minnu bɛ baaraw la, olu bɛ taa baarakɛyɔrɔw la. Baaraw tɛ kelen ye. Gouvernement baaraw bɛ yen nɔ, i bɛ taa yɔrɔ dɔ la, i bɛ se ka kalo 6 kɛ yen nɔ, i bɛ taa yɔrɔ dɔ la, i bɛ san kɛ yen nɔ. Jɔn de bɛ so kɔnɔ? Muso de bɛ so kɔnɔ. Donc, o kɔrɔ ye k'a fɔ muso kan ka kɛ fɔlɔ de ye fɔlɔ ka den ladilan. N'a ma ni den ma sɔn, i bɛ sɔrɔ k'a lase fa ma. N'i y'o jateminɛ, muso mana dan, n'i ye muso sigi sisan 100 o 100, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka place fa a ɲɛ ma, a tɛ tɛmɛ 35 kan. An baw an b'u fo, an faw an b'u fo, ka foli belebele di an baw ma, sabula olu y'an fa lamɛn. Donc faw ye min f'u ɲɛna k'u bɔ k'anw na, u y'o kɛ anw na. Donc n'i tun ko k'i bɛ ko hali n'i tun ye dɔrɔmɛ 1 ta, n'a fɔra i ɲɛna k'a fɔ n'i m'a bila, n'i fa nana n b'a f'a ɲɛna, ayi, i mana kɛ k'o bila yɔrɔ la, i bɛ t'o ɲini ka na. N'i bɔra fɛnɛ, n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa n'i bɔra tuguni n'i fa nana n b'a f'a ɲɛna, fo k'a kɛ i tun tɛ bɔ tuguni. O wagati la, a tun bɛ fɔ ko bɔkolo. Bɔkolo ye mun ye? E fa bɔra jɔnni na?
Fico don. Ni au don. En général, ni démission au don. N'a qu'un kata flika kukulunge. Bamano fayana. Atusongake. Parce que yimri bokulu ina. Bibi na do amero mina sikusisa. Ane douci dutigi mi ou bien gadum so mi mbasi ka fo de na 6 ans ka fo ifa ko ni ifa ko ni akadogo de mi misali do dima an yere kan bi an ga kokota do de be an yira ka fo an karsa la kawye. Donc ça veut dire qu'on a été bien dressé. Karsala kauye. Oui, nafo. Kukulun. Akunte kula kake. Ya famia. Ni kukulun ke. Ebina ne misala ka foko yake kuni manla. Fusen fleni. Akmanga do baradola. Me kaba fara ka foko fama soni makaye. Akala tiye konnana. Ama kon la kake. Aloka reka nina ko ditundo. Donc ni imaso ka kumakan men ka foko ifa kunye ni ibora nela ka chala fete ite do fil labada en tout cas ya fotuka na fete moka mais est-ce que be fala dew yana bi aka gele parce que muso kele no ko biri don kan se so kele no ko biri don kan ko sebe o cheni mana na kuma mina bo so ka wuli ko ndeye mu ngai alala en tout cas we bega kuma isisa ide mu ngai alala ala ta fande mu ngai alala ko minya fo kuma kono to mina ka fo ko fembe kala ntadi 600 en tout cas ni fratika semintama ko folo abe fina ka fo ko no e mo ba wolo kuma kalama en tout cas we ambala ko côté ambala ko doronte ali fado ba fola we che mamun keden dudo kono be ni sera dudo kono demsanu ba fina ka fina ebe sama muna abita to tige bara we fili kuma de ça veut dire que moi d'abord ñu mangama en tout cas kone bolo funna abidati yiku o kuma na bisur kata fe ebe sur kana isi sisan ka ko nyamu ngai alala en tout cas kasori ma fen kala la yere ka kunyi nene ko sebe donc on a demanda odi nalendo ncheni sigatala ni de chen ke ma ni tun serama ate doni nyaji so kona bada aba joshi yere de gawdu parce que abaro na dona nyaji fami metar ta fami so lanya we juga ni kene mate ko sebe e muna joni bugo karsa de mbugo iye munge ni ma fuyi ko ni bi karsa don iye dori ko ni ma fega te sima donc sanu ni min bugo o raso mo be boganate isera mamunla awa ayin nege e bara wolo kuma kalama marachena layla lalado wallahi nga albi na metala messi inshallah akwaro jo so ni Miriam soro nini émission do be kela mawka lame ka chala fe marabe sigin so en tout cas correction ma soro parce que ma ko de ko minano jeganendo mais albi a kono fe mambo we change
ya mini ji bona seka che ima kwa mari en tout cas ni kona ma ka serve ka chiffon dala aba mi gawe siga tola donc on masaw anan tesri en tout cas piba don 600 fene chinyoro kacha kalam ne karu konnana kata ekol sola mbede kunya marata roye en tout cas tonton o yɔrɔ la n yɛrɛ tun bɛna o question yɛrɛ de poser c'est à dire que fɔlɔ ɔkɔliso i b'a sɔrɔ hali anw yɛrɛ y'an ka ɔkɔlisoya denmisɛnninya kɛ waati min na an bɛ taa ɔkɔli la i b'a sɔrɔ mɛtiri b'i ci kosɛbɛ hali n'i seginna ka taa fɔ so i b'a sɔrɔ i ba yɛrɛ b'i tɛgɛ minɛ tuguni ka t'i di mɛtiri ma k'a fɔ ko a nana fɔ k'i y'a ci wa ko dɔ fara a kan mɛ bi o tɛ yen an y'a ye mɛtiri dɔw ye kaso kɛ nin kama kosɛbɛ i y'a ye donc n tun bɛna se o yɔrɔ ma a bɛ fɔ i bɛ mara so i bɛ mara kari kɔnɔ wa i tila ka mara ekɔliso la mais sisan o tɛ yen o tɛ yen sisan voilà o de la an bɛ fɛ il faut que an nɔgɔ kana to nin si la tuguni quoi a bɛɛ cɛ ne bɛ fɔ b'a mɛn k'a faamuya ko ɲɛnɛmaya tɛ tile kelen ko ye quoi kosɛbɛ kosɛbɛ voilà donc n'i ye o cogoya jateminɛ ka na ye k'a fɔ ko ekɔli la i bɛ bugɔ a tɛ se souvent n'i bugɔra ekɔli la n'i kɔ tigɛra i tɛ se ka taa yira so i b'a dogo de a tun bɛ dogo de mais sisan an nana fo ko ka bugɔli bɔ ekɔliw la dɛ ne yɛrɛ n ka denmisɛn dɔ ta ka taa n'a ye a wagati la a kuma bɛ fɔ kuma min na u y'a yira n na ekɔli ɲɛmɔgɔ y'a yira n na ko n ka papiye sɛbɛn ko ne ka fɔ ko n jɛra n'a ye ka u ka den corriger u ma kɔrɔtɔ ma n kɛlen k'o siɲɛ kuma min na k'o da o sɔrɔ k'a fɔ n na ko bon ne fa disons en ce moment j'étais pas aussi jeune mais j'étais adulte donc en ce moment parce que la femme avait 20 ans bon avait 20 ans bon dɔ b'a 20 ans ka yɛrɛ parce que n b'a fɔ bugɔli bɔra ekɔli la san 30 ani 5 a b'o bɔ bi 35 ans bugɔli bɔra ekɔli la donc n bɛ segin kɔ n kɛlen k'o siɲɛ k'o da kuma min na ko ne fa a fɔra ko an kana mɔgɔ bugɔ tuguni dɛ n ko bon ne de jɛra n'a ye e min filɛ k'a kuma fɔ ne ye e ma ci wa a ko ale cira n ko bon min y'a f'i ɲɛna fana ko k'a bɔ a la fana o fana cira cili nin n'a tun bɛ mɔgɔ faga mɔgɔ min y'a f'i ɲɛna o tun tɛ se ka temps sɔrɔ k'a f'i ɲɛna tuguni parce que o y'a sɔrɔ a tɛ yen donc n'aw y'o bɔ a la ni cili mana bɔ a la dɔrɔn c'est fini ekɔliden yɛrɛ a bɛna disi da i b'a fɔ la mɛtiri disi la donc sisan an b'o wagati yɛrɛ o de waralen bɛ sisan ekɔlidenw b'u disi da mɛtiriw disi da voilà mara bɛ min e taara ko karisa k'e kalan ko e don da ɲuman fɛ e ko k'a fɔ ko e n'o bɛɛ ye filan ye e ko k'a fɔ ko e bɛ min dɔn ko o tɛ o dɔn hali n'a sɔrɔ i ka mɔgɔw kɛlen don ka mɛtiri ta ka d'i ma so kɔnɔ k'i kalan o t'a kɛ k'a fɔ min bɛ k'i kalan ekɔli la ko fugari dɔn bon o de bɛ bi ekɔlidenw kun na o kun na fo ekɔli ɲɛmɔgɔw fana minnu bɛ ekɔliko kunna le ministre de l'éducation de l'enseignement a kan ka f'u ɲɛna o kuma k'u hakili to yɔrɔ la cili nin correction de don
en tout cas cili jugu tɛ mais k'a corriger a ye min kɛ a k'a dɔn k'a ma ɲuman kɛ kosɛbɛ mais n'i y'a fɛngɛ fɛnɛ o fɛnɛ mɔgɔ t'u fɛnɛ accuser ka se o degré la parce que sokɔnɔna yɛrɛ la i tɛ se k'u bugɔ carré kɔnɔ i tɛ se k'u bugɔ donc a ko fɛnɛ ma nɔgɔn comme tonton a fɔra ko n'i ma mara so n'i ma mara carré kɔnɔ i na mara école la donc ni den kɔni n'i ma mara école fɛnɛ fɛnɛ i na mara diɲɛ kɔnɔ voilà diɲɛ b'i ladi ni den kɔni mara ka se niveau dɔ la n'a ma ɲa i b'a sɔrɔ ɔkɔliden dɔw bɛ siran u ka maître ka tɛmɛ u yɛrɛ woloba ni wolofa kosɛbɛ wallahi n'o tɔgɔ fɔra f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ ko Ayisa kana na taa f'a ye sinon a bɛ n bugɔ sa imagine donc depuis o yɔrɔ la i y'i jɔyɔrɔ bila e ni o maître bɛɛ ye kelen a banna voilà donc a kuma ka ca dɛ an yɛrɛ taara bɛ min ta ka min bila tonton sisan i n'a fɔ an bɛ ɔkɔli kɔnɔna min na de ta an ka denmisɛnninw i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ mɛtiriw yɛrɛ k'u disi yɛrɛ da mɛtiri disi yɛrɛ la wa cɛ bɛ tila ka d'u ma ko ɔkɔlidenw ka ko man ɲi kosɛbɛ Mani n'o de fɔ an bɛ Ala deli hali bi Ala ka laɲiniw Ala k'u sabati Ala ka an sago d'an ma n'i y'a ye k'a fɔ ko du bɛ dawula sɔrɔ mara de sigira a sen kan ni du bɛ dawula sɔrɔ jamana bɛ dawula sɔrɔ ni jamana ye dawula sɔrɔ farafina bɛɛ bɛ bɔ o ma i faamu an bɛɛ la de deli su ani tile cɛsiri min ni an balakaw kelen bɛ k'a bila u k'a ta n'u y'a u ka cɛsiriw ta u bolo la u dɛsɛra ko denw ka mara la ka cilakan lase facɛ ma ou bien facɛ ka absence bɛ se ka kɛ kuma dɔw la mais il peut y avoir l'aîné de la famille ou bien un frère ou même une sœur qui peut effectivement parvenir à mieux corriger les enfants. En tout cas. Mais o tɛ se ka kɛ ma fana ni bamuso ma yamaruya d'u ma. Parce que ba dɔw bɛ yen u b'a fɔ ni kɔrɔw nana k'u bɛna ka na dɔgɔ corriger a b'a fɔ n'i sera a ma n b'i kɛ tan. Tiɲɛ bon ni e maa min tɛ dangaden ma fana i masa ko i kana se dɔgɔnin ma a ka tiɲɛniya sira ka kolon kɛ o la o to yen. I tɛ se o tigi ma tugun i b'o to yen. Voilà. O k'a sago de kɛ. Donc n'o kɛra k'a ta so enseignement fo carré kɔnɔ fo école la mais c'est plus. En tout cas. Alassane ye nin misaliya minnu di sisan c'est pas vrai. Fɔlɔ écoleden ni maître ni aw i ye maître natɔ ye carré kɔnɔ i b'i dogo de. Wallahi. I b'i dogo. O tɛ dɔwɛrɛ ye o a ɲɛsiranya don. Wallahi. Bon o siranya min n'o bɛ denmisɛn dusukun na a ka ca Ala fɛ cɛsiri i b'a kɛ. Awɔ i bɛ kalan yɛrɛ fɛ. Bon sira ɲuman i b'a ta. O ye tiɲɛ siga t'o la. Voilà. Mais ni bɛɛ kɛlen don k'a fɔ ko denmisɛnw kana gosi nɔ ta bɔra ta. A kɔni a kuma kɔni cayara. Anw yɛrɛ minnu ye sifin denmisɛnninw ye anw yɛrɛ siran. Voilà. An t'a dɔn an b'a kɛ cogoya min na. A ka gɛlɛn dɛ. Imagine i b'a lajɛ tonton carré kɔnɔ sisan i bɛ denmisɛnnin dɔ ye lahala dɔ la n'a tɛ fɛn kuntan t'a la a bɛ ɲɛnaminimafɛn ta sisan e bɛna taa fɔ a mansa ɲɛna a bɛ i dɔgɔya e yɛrɛ mun taara ka tagama ka s'a ma f'i kamana bɛ kɛ i bɛna retour kɛ cogoya min na i bɛ bɔ kɛnɛma cogoya min na. Wallahi wallahi c'est vrai. Donc i b'a dɔn mara an tɛ se ka mara in kuma in tɛ se ka fɔ ka ban ne bɛ na question min poser o question in ye c'est à dire que a ma nɔgɔn i n'a fɔ an ka réseaux sociaux ye sanfɛ an bɛ wagati min na i ko bi yɔrɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn an bɛ kalo min na kalo barikama de don kalo in ye barajiginɛ kalo de ye wa kalo in ye jurumu yafa kalo ye mais i b'a sɔrɔ an ka réseau sanfɛ bi i n'a fɔ somɔgɔ t'u la quoi i n'a fɔ fa tɛ yen ba tɛ yen c'est comme olu b'u yɛrɛ ma diɲɛ kɔnɔ ba nɛni tɛ ba nɛni na u tɛ min fɔ fa nɛni tɛ u tɛ min fɔ et puis i b'a ye ka u bɛ lahala dɔ la fini dɔw b'u la i b'i ɲɛ da de tugu c'est à dire que ne t'a dɔn
a kɔni ko bɔra yɔrɔ min na b'a ji jiginnen de don wa ma fosi faamuya hakilina jumɛn b'a aw la o yɔrɔ la ni sifin denmisɛnninw bɛ se ka ni ladilikan in mɛn cogoya min na wa kɛ tulo kunnandi ye ni kuma minnu bɛ ka fɔ u k'a minɛ ba la. Ayiwa hali bele ka foli di maa ma ɲini i ka nin ɲininkali cikanw na mais Dieu merci jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni Ala o masa jɛna an ɲɛ bɛ cɛsiri sira dɔw natɔ la jamana kɔnɔ ni Ala ye jamana in kunnaja ni Ala ye dutigiw kunnaja laɲini a bɛ sabati baara bɛ sigi so i y'a faamu parce que constat min bɛ ni o kɛlen don bi bi in na sifinnakaw kan c'est la pourriture totale. C'est la pourriture totale. Bon, se mana kɛ e ye cogo o cogo k'i den mara so kɔnɔ n'a bɔra kɛrɛ ma les mauvaises fréquentations o b'a kɛ e bɛ jogo min ɲini ka don den na a bɛ bɔ kɛrɛ ma a bɛ e ka ta bila ta kɛrɛ ma mɔgɔw ta ta jɛɲɔgɔnw ta ta. O de y'a tiɲɛnima yɔrɔ yɛrɛ ye. Tu as vu? Bon, c'est pas facile. En tout cas, a ka gɛlɛn. Bon, ni dun y'o kɛtɔ ye fo an bɛɛ jɛga de an bɛɛ de ka jɛ ka don da kelen fɛ. K'an bolo di ɲɔgɔn ma. Dutigi bɛɛ. I y'a faamuya komi kuma daminɛ na an y'a fɔ cogo min na. Mara ka sigi so a cɛsiri bɛ na du ɲɛmɔgɔ bɛɛ de la. E ka du filɛ nin ka du filɛ nin ka du filɛ aw de ye sigiɲɔgɔnw ye. N'a y'aw cɛsiri ka bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ kolonya sira min ni a bɛ denmisɛnw senkɔrɔ a bɛ dan sira la. Caman kɔni bɛ bɔ a la. I y'a faamu. Par exemple cɛ dɔ an yɛrɛ ka quartier kɔnɔ c'est dérisoire. Vraiment, tonton. Notre quartier, le quartier Daoudabougou, Ala de bɛ fara anw kan. Mankutu caman bɛ mɛn vraiment aw ka quartier in kan. C'est pas possible. Franchement. T'as vu? Bon, tu sais, Chodo, entre parenthèses, Anga Chodo dans le voisinage Chodo, Anga Chodo jɛkulu dɔ tun bɛ yen an ye jɛkulu dɔ formé anw bɛ sigi an bɛ comment dirais-je jɛkabolo don ɲɔgɔn bolo jɛkulu nin formeli n'a daminɛ mun de la parce que robinet ta ka na ka kare kɔnɔ jiko gɛlɛya la o sababu bɔra anw na o banni min kɛlen n ko jɛkulu kana yɛrɛ kɛ wari tɔ min bɛ kɛso la an kana an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ to ka soto bɛ ɲɔgɔn ni na hinɛ ka ɲɔgɔn bilasira. Donc o kɔnɔna la ten an nana sigi nana to mɛnna ni an yɛrɛ kana kɛ ni sunkalo wagati yɛrɛ la en grande partie n'o bɛ se bɛɛ bɛ dɔɔni di pour que ka se ka tonton faga. D'accord. I y'a faamu seli la an bɛ ni na hinɛ n'o ye. Wari min ni wari nana an bɛ wari dalajɛ wari tɔ min bɛ to ne de b'o fɔ an kana wari bɛɛ dun wari bɛɛ tɛ dun fɛn. En tout cas dɔ bɛ mara. An ka dɔ mara n'an ye dɔ mara an bɛna se ka ko dɔ kɛ n'o ye quartier kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Ka na bɔ o la n nana da nana ka na se Chodo bɛ waleya ma. Denmisɛnw bɛ Chodo langolonya bila kojuguya min na carré kɔnɔ. An tɛna fɛɛrɛ kɛ ka école karamɔgɔ ɲini k'u bila wa pour que cogo min na école mana bila u bɛ ta ka taa Chodo bɛ cours kɛ denmisɛnw kun. I y'a faamu n'o kɛra bajanbila yala min bɛ denmisɛnw senkɔrɔ caman bɛ bɔ a la. Tiɲɛ don.
Jakulu ni ne jakulu yɛrɛ bila o sabu la parce que ne ka cika min fɔra o man ka cika lamɛn donc ne jakulu ni ye sen bɔ a la parce que jɛ kun de ye n'aw jɛra a bɛ ɲɔgɔn lamɛn o ye tiɲɛ ye quartier dilanni ka denmisɛnw ka diɲɛnatigɛ ka a sinsin o ye anw ta de ye tiɲɛ don donc ni dɔ hakili ma dɔ sɔrɔ ni dɔ hakili ye sira min ye a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka dilanni kɛ en tout cas kan ka kɛ ten de y'a faamu donc tarabugu yɛrɛ bibi na tiɲɛna an bɛ ala deli hali bi ala ka denmisɛnw kunna diya dɔrɔn ala ka a ɲa k'a d'an ma c'est à dire que ni yɔrɔ min mankutu bɛ fɔ ka caya i b'a sɔrɔ aw ka quartier in kɔni kɛmɛ sara o kɛmɛ sara a tɛ bɔ a kɔnɔ c'est vrai cogo si la an yɛrɛ y'a kumaw caman mɛn mais ala de bɛ se ka fara an kan dɔrɔn ala ka denmisɛnninw kɛ bɛɛ sago ye wa a nɛɛmo parce que olu de ye sini ɲɛsigiw ye olu de bɛna kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko mɔgɔw b'u jigi da u kan mais n'a fɔra ko jigi bɛ ka tigɛ aw la a kuma ka ca an bɛ ala de deli dɔrɔn ala ka faamuyaliko ɲuman di halisa an bɛɛ lajɛlen ma tonton ayiwa e hakilina ye jumɛn ye nin kan oui hakilina min bɛ yen nɔ nin ko in kan fuseni y'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka sira min ta effectivement jamana ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi n'a bɛ f'o ma ko cɛmancɛ fanga cɛmancɛ fanga nin u b'u se la surtout sifinnakaw i ka ɲininkali bɛnna o de ma kosɛbɛ siga t'a la bi bi in na sifinnakaw ka kɛwale min bɛ ka kɛ bɛɛ jɔrɔlen don a ko la nka ni fanga ɲɛmaa ninnu u nana mun kɛ u ka essayer ka ɲɛnaminimafɛn ninnu a mana kɛ i bolo yɔrɔ min na ko ka a donni dabila fɔlɔ ka wagati ko la ka tila ka na kɛ maa o maa ni i yera la i bɛ ɲangi donc n'i ma se k'o kunnaja sɔrɔ i marayɔrɔ la ne hakili la ni mɔgɔ nana sɔrɔ ka o miiriya ta ka da a kuma kɛra kuma caman ye a wagati a kɛra kuma caman ye a wagati alors que a tɛ kuma caman kun bɔ n'i y'i sigi ka lajɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛtaga jamana sini k'a bɛ sifinw bolo ni jamana sini ko bɛ sifinw bolo o sifin kelen ninnu n'i nana kɛ ko kunkolo t'i la fo i na se ka jamana jɔliko kuma fɔ a ka gɛlɛn e kan ka miiriya minnu ta ka o waleya e kunkolo talen don n'i ye kunkolo lajɛ fɛn dɔ de b'a kɔnɔ min bɛ se ka hakili labɛn baara bɛ kɛ ni mun ye kosɛbɛ donc o hakili min ne kan k'olu sɔrɔ e ye fɛn ta min b'i bɔ maaya la k'i bɔ i dagolo kan a laban na i kɔni i bɛ ten i b'a fɔ o maakɔrɔba dɔw b'a fɔ ten ko maaforoko talen ka bila maaforoko kɔnɔ k'o tɛ maako dilan n bɛ hakɛto ɲini o yɔrɔnin na parce que ni dɔw m'a faamu o bɛna kɛ k'a fɔ ko dɔgɔyamakan don ayi dɔgɔyamakan tɛ kuma n'a tɛmɛ sira don kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye nin sira ta a m'a f'i ɲɛna a ma bɛn dɔw ma tonton halisa ne bɛ min fɔ a y'aw sinsin nin yɔrɔ in kan a bɛ ɲɛnaminimafɛn min kan hali sisan i n'a fɔ bi de ka jugu ni kun ye a tɛ ka dabila o dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa fɛ o dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye jɔnw ye fɔlɔ de o ne bolo o kan ka kɛ denmansaw yɛrɛ de o kan ka kɛ denmansaw de donc denmansaw de kan ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan parce que au moins e ma se ka hakili sɔrɔ k'a kɛ i bara i den na mɔgɔ nana sɔrɔ ka dan sira la
e kɛra tuni k'a fɔ ma k'a fɔ ko non e de b'a wari sara e de b'a wari bɔra ka d'a ma ne yɛrɛ y'o mɔgɔ ye o mɔgɔ n y'a ye n nana ka na a bugɔ don min na u ka mɔgɔw wulila ko n m'a san ka d'a ma n t'a wari bɔrɔ dɔn n ko tɛ problème ye nka hali sini n'a y'a kɛ n b'a ladilan donc o n'a ɲɔgɔnnaw jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛlen na an bɛ taa k'an bɛ an ka sini dilan k'an ka kɛlɛcɛw labɛn o kɛlɛcɛw labɛnni na jamana ɲɛmɔgɔ da sera a ma o kɛlɛcɛw labɛnni na ka n'a ye k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 45 olu tiɲɛnen don. Ala an y'a journaliw kɛ kuma tɛ yen tugun kuma banna pewu. Aw dun ko aw de kan ka jɔ faso jɔli la a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma n'o tora to o cogo la kɛlɛcɛw na ka aw bolo maa tɛ ye tugun k'a bɛ se k'u ka aw jigida min kan mɔgɔ tɛ ye maa tɛ sɔrɔla ka taa tuguni ka sababu kɛ u kunkolo tiɲɛnen don ɲɛnaminimafɛnw fɛ. Wa an masaw fana an bɛɛ b'a kalama fana k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ ka du kɔnɔ mɔgɔ damadɔ de bɔra k'a bɛ taa ka taa don fini na e bɔra k'e bɛ taa don fini na maintenant e ma ta e somɔgɔw ɲɛ b'e la o kan ka ɲininkali kɛ fɛn dɔ de bɛ yen. En tout cas jolita yɔrɔ in yɛrɛ de y'a la problème yɛrɛ ye fɔlɔ. Voilà. Mais an to ɲininkali kɛ an b'a fɔ ko k'an taara k'an denw ma se ka taa de u ma sɔn k'an denw ta maa tɛ ban ka maa ta o. En tout cas an mago bɛ kɛlɛcɛw de la n'an mago bɛ kɛlɛcɛ la ka jamana sini dilan ka jamana lakana e bɛ ban ka maa ta cogo di. A ka gɛlɛn. A man gɛlɛn a y'a hakili to aw yɛrɛ la. A banna kuma in bɛ yen de o mais o tɛ se ka fɔ. Dutigi bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ma se ka hakilina dɔ sɔrɔ ni mɔgɔ sɔrɔla ka fara i kan ko k'o hakilinaw kɛ a bɛ jɛ i n'a fɔ Fuseni y'a fɔ cogo min na a ka kuma kɔnɔna na a ye jɛ a ka fara ɲɔgɔn kan a k'o kɛ sira jɛlen ye. En tout cas o de kɔni ka fisa o ye tiɲɛ ye. wa a ɲɛnaminimafɛn a bɛ don cogo bɛɛ la sira minnu dara k'a fɔ k'a kana don n'olu datugura i b'a u bɛna n'a ye ka na n'a ye Singɔmi yan fan fɛ u bɛna n'a ye Bɔnbɔn yan fan fɛ donc caman nɔgɔn koyi. A ma nɔgɔn ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn mara in bɛna kɛ cogoya min na sa kɔni. Dɔwɛrɛ foyi t'o kɛ réseau kɔ. Réseau de don. An bɛ bɔlɔlɔ sira minnu fɛngɛ la mais u b'a sɔrɔ k'a lajɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ denw san 15 téléphone de b'u bolo téléphone min kabako don donc u ye o ye u b'o de kan fɛn min dogolen don u b'a ɲini k'a labɔ. Wala u b'a ɲini k'a labɔ. N'u y'a ɲini k'a labɔ u kan ka précaution min ta kama o fana b'o ta. En tout cas e den don e ye téléphone san ka d'a ma e tɛ k'a suit k'a fɔ a bɛ ka téléphone nin kɛ ka baara jumɛn de kɛ. En tout cas kɔntɛ fɔlɔ an kun tɛ téléphone dɔn mais téléphone ko in de nana ni fɛn bɛɛ tiɲɛni ye. mɔgɔw kun senna ka teli nin ma yɛrɛ. Voilà. Mais sisan n'i ye mɔgɔ sigilen dɔrɔn a fɔra ko écran bɛ ɲɛdimi bila dɔw la dɔw yɛrɛ tɛ bɔlɔlɔ in b'a f'i ɲɛna a ma nɔgɔn a n'a ka inconvénient don a n'a ka avantage don. En tout cas nka an k'an jija an ka avantage lajɛ an ka baara kɛ n'o ye a inconvénient ma yɔrɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna dankari an ye jamanaw ye ekɔlidenw dontɔ u b'u f'u ye n'u ye téléphone Android y'u kun u b'a minɛ k'a ci k'a fɔ ko den man kan ni nin ye sabula a bɛ den bila sira wɛrɛ de kan
mi sera kulu en tout cas denmisɛnninw kɔni ɲɛ yɛlɛlen no bi dɛ k'a sababu kɛ telefɔni an tɛ jango woloma a kan ka woloma cogoya min na il faut que o de ka ɲɛɲini sisan kɔni voilà ko kɔni kɛra baara ye an tɛ jango woloma n'an jɛra k'a bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ o fana ye tiɲɛ sinon Alassane ka kuma surtout tɔw ka sɔnji la cɛsiri min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo bi vraiment o ni foli ka kan en tout cas parce que e b'a ye k'a fɔ ko o ka surtout bɛ agent bɛ yen bɛ binna u bɛ taa ka taa ɲɛnamini fura feerela ninnu bɔ dingɛ dɔw kɔnɔ c'est pas vrai en tout cas sisan kɔni non bi ka u minɛ cɛsiri min b'u la bi ka don karew kɔnɔ ka don duw kɔnɔ ka taa ɲɛnamini fura sen ka bɔ vraiment an bɛ ala deli ale bele ala ka caman fara u ka cɛsiri kan amina yarabi amina o de ye duwawu yɛrɛ ye ni ala ye caman fara u ka cɛsiri kan siran ka na denmisɛnw na hali u ka sira u k'a dɔn ko bɛ jamana kɔnɔ denmisɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko taabolo min b'u bolo nin ye ten taabolo ɲuman tɛ an danbe tɛ nin ye o en tout cas an danbe tɛ nin ye dɛ an kɔni danbe tɛ an bɛ ka fɛn dɔ de ladege dɔrɔn farafinna danbe tɛ nin ye tiɲɛ don wa mali danbe tɛ nin ye a ma nɔgɔn i y'a faamu donc d'après Alassane nin ko gɛlɛyɔrɔ bɔra fɛn min na n'i ye bɔlɔlɔ sen bɔ a la a tɔ b'a tɛ bɔlɔlɔ in kɔni ne se an bɛna kuma o kan tuguni c'est vrai parce que tiɲɛni y'a ye tiɲɛni 100 bɛ ka kɛ bi i b'a sɔrɔ a bɛɛ y'an ka bɔlɔlɔ sira c'est vrai donc moi je suis sûr et certain que ni an bɛ taa la a bɛ se siga t'o kuma i y'a faamu bara ka sigi so ninnu bɛɛ de ye lahalaw ye lahala minnu kan k'a ɲini k'a dilan ka ladamu sabati denmisɛnw senkɔrɔ i y'a faamu don n'a nataw la n'o kɛra a ka ca ala fɛ denmisɛnw u ka siniɲɛsigi surtout cɛsiri min ni o bɛ ɲinina ka d'u ma o bɛna se ka kunnaja sɔrɔ en tout cas n'olu ye kunnaja sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ kunnaja sɔrɔ en tout cas donc an kɔni bɛ ala deli ala bɛ ala ka fanga di surtout denmansaw ma ka fanga di école karamɔgɔw ma ka fanga di jamana ɲɛmɔgɔw ma o ye tiɲɛ ye ala se min tɛ u ye an bɛ ala deli ala k'o se don amina yarabi amina an ka sigi o de kɔni ye duwawu ye sinon Mayini e y'a fɔ cogo min na awɔ o ni fini sugu bɛɛ bɛ yala i bɔtɔ so kɔnɔ u mana o siri cogo u mana o don cogo cogo o bɛ fini dɔ ta ka sira kan wallahi n'u bɔra kɛnɛ ma sa u bɛ sɔrɔ k'o bɔ ka bila donc i bɛ taa sɔrɔ somɔgɔ k'a fɔ ko somɔgɔ y'a bɔtɔ ye ni nin ye ayi a bɛ bɔ n'a ye a labɛnnen mais a bɛ bɔ a bɛ taa tɔɲɔgɔn dɔ fɛ a fitila bɛɛ a bɛ bɔ bon a dun bɛ taa labɛn e min fɛ yen nɔ n'a fɔra k'a fɔ ko an bɛɛ de kan k'a dilan a bɛ don e den de fɛ yen nɔ a b'a laban a bɛ bɔ e ka du kɔnɔ a labɛnnen sabara wɛrɛ la min ma bɔ a ka so ni e y'a k'i ta dɔ ye e de b'a la mafiya en tout cas i bɛ dankari a la n'i y'a la mafiya a bɛ ka du bila a b'a bila ka taa n'a taara du wɛrɛ fana na o fana k'a kalabali en tout cas munna i ma nin don i fa bara nka i bɛ nin yɛlɛma yan de donc i ye ne k'i ka mɔgɔlanko ye bon ni masa bɛɛ ye o hakilina sɔrɔ o fana bɛ dɔ bɔ a la o bɛ caman yɛrɛ de bɔ a la ko belebele yɛrɛ mais bi o tɛ yen tuguni i b'a dɔn tonton ne bɛna question laban min yɛrɛ poser o ye de k'a fɔ o ye anw yɛrɛ sifin muso anw yɛrɛ musomanninw b'a fɔ ten cogoya la c'est à dire ye tonton anw ka éducation a kuma kɔni a tɛ kɛ tuguni n'an y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ anw bɛ na du kɔnɔ anw de kɛra i n'a fɔ dutigi
c'est comme il fa tɛ jate yɛrɛ tugun fa tɛ jate o ye sɔrɔla jumɛn fɛ an bɛ an bolo pɔsi an b'an bolo don an pɔsi kɔnɔ dɔrɔn an bɛ wari dɔ di ba tɛ se ka éréagi fa yɛrɛ tɛ se ka éréagi donc fa y'a ka côté bila ba y'a ka côté bila an bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ten tɔ i b'a sɔrɔ a dɔw la an bɛ lahala caman sɔrɔ n'an bɛ degun mun sɔrɔ an bɛ banaw sɔrɔ siraw la an bɛ fɛn caman sɔrɔ donc olu mun an minnu ye denmansaw ye kuma bɛ na f'e ɲɛna karisa e den bɛ nin lahala la a bɛ ka nin kɛ ala ka nin ci n'i y'a bɔ i da a bɛ kɛ i n'a fɔ a ka wuli kɛ a bɔ i kan balimaya tɛ dɔn o yɔrɔ la sinjiya tɛ dɔn o yɔrɔ la ne bɛ fɛ aw ka o ladilikan yɛrɛ yɛrɛ aw k'o da an balakaw tulo kan u k'a ye k'a fɔ u bɛ ka denmisɛnninw don lahala min na lahala ɲuman tɛ nin ye de k'i den poussé k'a don kojugu da fɛ siga t'o la i y'a ye donc ladilikan min b'aw bolo k'o da ne baw tulo kan u ka se ka nin conseil ninnu u k'a minɛ kosɛbɛ sifin denmisɛnninw fana ka nin kuma in lamɛn barika de bɛ nin kuma in na parce que diɲɛ tɛ to bolo kelen kan i y'a ye voilà ok mais ni ye o yɔrɔ min fɔ tan don fɛn t'a jɛ du kɔnɔna caman na kele b'a fɔ denmusow de jɔlen ni fɛnw ye ko nin bɛɛ nana ni tiɲɛni ye a kɔni ko kuma cayara sa dɛ e ma ne sigi k'i bolo la sen kan e den mana na ni fɛn min ye e b'a minɛ ni e y'a minɛ karisa ye nin sɔrɔ cogo di o t'a la jɔn ye nin d'i ma e bɛ baara dɔ de la wa o ɲininkali de kan ka kɛ mansaw bolo mansaw fɛ o tɛ yen sisan i den mana na ni fɛn dɔ ye dɔrɔn an ye nin ka e ye nin bɔ min jɔn ye nin d'i ma ne dun m'i dɔn k'a fɔ i bɛ baara wɛrɛ kɛ la ou bien i bɛ baara minɛ taa ɲɛfɔ n ɲɛna ou bien n'i bɛ sonyani la parce que sonyani sugu ka ca o dɔ fɔ n ɲɛna n bɛ min faamuya bɔ n'i ka wari ye n'i y'o fama siɲɛ kelen siɲɛ fila faama n'o fama ba de bɛ tila a tɛ jɔ parce que an balaka ninnu pari 120 olu o ji man timi kuma bɛɛ dɛ il faut que kuma ka kan balakaw yɛrɛ de fɛ kosɛbɛ donc ne balakaw ka cikan di aw fana ma a y'aw hakili to denw na a y'aw hakili to denw na a ye fara anw falakaw kan yasa an bɛ se ka denw nadon daɲuman fɛ cogo min na dutigi kelen mana kɛ ten dutigi fila k'a kɛ ten n'i y'a mɛn quartier du caman de bɛ yen donc dutigi caman mana k'o cogo la o quartier o y'o sauver ye fo ka na kɛ ni bɛɛ lajɛlen y'a kɛ ten jamana yɛrɛ fana bɛ bɔ ten o cogo la donc ka sigi o yɔrɔ kan denw mana na ni fɛn min ye aw ɲininka o y'a bɔ yɔrɔ min na ɲa fɔlɔfɔlɔ de ye e ye fɔlɔ ɲali fɔlɔfɔlɔ de ye o ye fɔlɔ e b'a dɔn e den tɛ baara la depuis a bɔtɔ den mana na ni fɛn dɔ ye e kun taara min i nana ni min ye nin ye nin sɔrɔ cogo di kuma 120 ni fana b'u da o n ko kuma bɛ yen kuma 120 min mana k'u da nin ye e k'i banba dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ ko e t'i fɛn nɔgɔlen fɛn bani en tout cas e de ye ba fɔ ne ye fɛn nɔgɔlen n'a ma kan donc ni e y'o i banba o yɔrɔ kan a mana fɔ cogo cogo a ko karisa juma don la a ye nin ka kɛ karisa in wele ka na kɛ ne dun tɛ ka karisa nin ye e nɔfɛ i bolo bɛ taa bɔ fɛn dɔ kan en tout cas an ka lajɛ hakilimaya la hali bi anw den mansaw an ka fɛɛrɛ kɛ mara ɲɛ a ka segin so o de kɔni ye kuma ye
a kɔni tɛ segin so an yɛrɛ kɔ. Awɔ. A fɔlɔfɔlɔ o ye an yɛrɛ de ye. Tiɲɛ don, siga t'a la. Den ye den de ye. N'i ye denya ka denya jateminɛ, n'i ko k'i b'i ta ka diya fɛ, i bolo b'a bɛɛ jɛ dɛ. i bolo b'a jɛ. O ye tiɲɛ. Ne ka maakɔrɔ dɔ tun ko, i den a jɔnya minɛ, i b'a hɔrɔnama tatɔ ye. Walayi siga t'a la. Nka n'e ko k'i b'a hɔrɔnya minɛ de, i laban i b'a jɔnama tatɔ de fɛnɛ ye. O kɔni siga fana t'o la dɛ. Siga t'o la. O kɔni o jɛlen don. Parce que a laban bɛ taa kɛ fɛn min ye, o tɛ dogo e la abada. A tɛ dogo i la dɛ. Correction, karisa ka farin ani karisa ka jugu, o tɛ kelen ye. Farinya yasa i den bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Voilà, juguya nin an k'o bila. Awɔ. N'a dun y'a dɔn juguya tɛ masa si kɔnɔ i den ma, masa si tɛ se ka juguya ta k'a den sɛgɛrɛ. I bɛ farinya de ta k'a sɛgɛrɛ. O de dun kun ye fɛnɛ pour que a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. A bɛ k'i sago ye. Voilà. Donc o kɔrɔfɔ de tun bɛ ne bolo. Ok tonton, kuma ɲana wa kuma diyara n ye. An balakaw ka nin kuma in u k'a minɛ ba la, u ka nin kuma in u k'a lamɛn kosɛbɛ. C'est à dire que ɲɛnamaya ye jɔsen caman de ye. N'i y'a mɛn ko jamana ka jɔ i ko sifin denmisɛnninw, n'i y'a mɛn ko jamana ka jɔ i ko anw de. N'a fɔra ko anw yɛrɛ tɛ ka se ka exemple ɲɛnama yira jamana yɛrɛ la, anw yɛrɛ tɛ ka se ka exemple yɛrɛma yɛrɛ yira karew yɛrɛ kɔnɔ, kuma tɛ ko an bɛna mun de yira an denw na? O de ye kuma yɛrɛ faama yɛrɛ ye. C'est-à-dire e ta bɛ ban na mais i bɛ fɛn minnu sɔrɔ, i bɛ Ala deli olu fana ka kɛ maa ye maa minnu fana bɛ se ka kɛ jamana siniɲɛsigi ye, mais ni e yɛrɛ tɛ ka kɛ o maa ye fɔlɔ. Donc mun kɔni bɛ bɔ e la kɔni an b'a fɔ Ala ka far'o kan. I y'a ye. Donc an bɛ dugawu de kɛ an mago bɛ basigi min na Ala k'o di an ka jamana ma. An mago bɛ an ka denmisɛnninw kan ka kɛ cogoya min na an bɛ Ala deli yarabi an bɛ Ala k'o don an ɲɛna daw fɛ. Kuma bɛ yen de, aw ka kumakuncɛ kuma la aw bɛ se ka ladilikan jumɛn di? Wagati kɔfɛlen o sera ka wa? Ayiwa tonton, kumakuncɛ kuma la. Ok, je vous remercie encore Maïni pour une fois. In tɛ kuna kelen ni fɛn fɛn filɛ nin ye ten. Awɔ. Kunaja de don denmisɛnw ka siniɲɛsigi la. En tout cas. Donc en tout état de cause, laɲini fɔlɔ ye fɛn min ye o ye ka mara segin so. Kosɛbɛ. Mara segin so n'a fɔra ko ka sabati don o la. Moi je pense que an bɛ fɛn min ɲini fɔlɔ o ye danbe. En tout cas o ye danbe de ye. Ne fa a bɛ ne marala cogo di? A bɛ ne balola cogo di? Ne fa a b'a fɔ ko ne ka nin to yen, ne ka nin kɛ. Min ko a ko n ka min to yen o de man ɲi, ko n ka min kɛ o de ka ɲi. Donc denmisɛn n'i miirila i masaw ka taabolow la, o de ye danbe ye. A ka ca Ala fɛ i tɛ fili. I ka fili yɔrɔ a bɛ dɔgɔya. Tiɲɛ don. Donc n'o miiriya sera ka na an ka bi denmisɛnw na, k'a miiriya di an balakaw ma, faw kɔfɛ du kɔnɔ, u ka nin kumakanw don denw tulo la. A ka ca Ala fɛ denmisɛnw ka fili yɔrɔ o bɛ dɔgɔya. A bɛ dɔgɔya, tiɲɛ don. Ni fili yɔrɔ dɔgɔyara, cɛnni siraw bɛ dɔgɔya. O ye tiɲɛ ye. Ni cɛnni siraw dɔgɔyara, kunaya min n'an b'a ɲini Ala b'o nɔgɔya. O ye tiɲɛ ye, siga t'o la. La première des choses que on peut insister dessus d'abord, halala. Halala. C'est très important. En tout cas. Très très important. Tiɲɛ don. N'i y'o ni miiriya bɛ i kun na, ça fait hali cɛnni sira minnu n'i bɛ wakiliya k'a fɔ k'i bɛ taa ka taa kɛ,
e mana i miiri i masaw la olu ka sira ɲumanw taabolow la u bɛ nin siraw don e kɔrɔ ka nin don e kɔrɔ ko nin de ye ɲuman ye e k'o ta ni e y'o o tilennenya siraw ta non i ka fili yɔrɔ sira bɛ dɔgɔya a kɔni bɛ dɔgɔya i tɛ ɲɛbɔ i filan ta fɛ filan fɛ kosɛbɛ i tɛ ɲɛbɔ maa wɛrɛ ta fɛ o ye tiɲɛ ye i y'a faamu danbe fɔlɔfɔlɔ de y'o ye o ye tiɲɛ ye i bɛ fɛn min sɔrɔ o de y'i ta ye bon den o den n'i mɔna o taabolo kɔnɔ ala b'i barika o ye tiɲɛ ye ala bɛ barika don i la i ka ɲini fɛnw a bɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye tiɲɛ don siga t'a la i y'a faamu tiɲɛ don voilà sinon Alassane ye ouverture dɔ kɛ ka tɛmɛ ne ka ko la ni ko n'a kɔrɔ tɛ moi je devrais être un gendarme aujourd'hui d'accord voilà mais cɛkɔrɔba ka kuma k'a b'a fɛ an ka balo an halala la Allah i y'a faamu o de kosɔn ne ko faamuyali ni anw ta kelenw tɛ merci mais o de tun ye mara ye fɔlɔ c'est ça o de ko an y'a fɔ bɔkolo an ka bɔkolo lajɛ bani en tout cas fɛn dɔ ka di n'i ye bɔkolo lajɛ e tɛ se k'a kɛ parce que ni mansɔn ma sɔn i ma donc adamaden mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ de ye merci voilà an bɛ dugawu kɛ tonton vraiment nin diyara n ye aw ka wele la c'est à dire que ɲɛnamaya yɛrɛ ye nin de ye aw ye ne fa de ye ne yɛrɛ fa ye filani de ye an bɛ ala deli ala k'a mɛn an bolo kɔrɔ kosɛbɛ aw filɛ ka ladilikan minnu yɛrɛ fana fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka ladilikan ye u k'a minɛ ba la u k'a minɛ u bolo fila yɛrɛ de la c'est à dire que n'i y'a mɛn ko denmisɛnnin i bɛ b'o la i bɛ tila ka kɛ maakɔrɔba de mais ni e y'i to denmisɛnninya na ka ko kuntan dɔw kɛ a ka gɛlɛn i bɛ mago bɛ fɛn min na i ka kɛ o ye dɛ toujours e bɛ duguma de e tɛ se ka yɛlɛ sanfɛ cogo si la ala k'a kɛ tulo kunnandiw ye an ka nin kuma kan ninnu an ka a minɛ Lasana ani Fuseni n'o y'an ka maa filaw ye olu ye tuma an bolokɔrɔ yan bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka juma don yira an na juma wɛrɛ inshallah kosɛbɛ tonton o bɛ bɛn jamana mana gɛlɛya filaninw bɛna kana dugawu kɛ kosɛbɛ siga t'a la o kosɔn kosɛbɛ tonton an ka jamana ye jamana barikama ye cogo min na an bɔra minnu na olu ka kuma dogo maa si la kosɛbɛ mɔni yɛrɛ kɔnɔ ko Mali ye jamana ye jamana min ni bɛɛ b'i singa ma kosɛbɛ k'a ladigi siga t'a la o kuma na ni émission min kelen filɛ nin ye ala ka fataw k'a ko la laɲini ye min y'a kɔnɔ ka sifinnakaw k'u minɛ k'u k'u yɛrɛ ye kosɛbɛ ka jamanadenw minɛ k'u k'u yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que adamaden n'i kɛr'i yɛrɛ ye i bɛna dɔw de la k'a fɔ ko i bɔkolo olu ma tulonkɛ kɛ siga t'a la ni an ye foli k'o cogo la an bɛ foli lase filanin bɛɛ lajɛlen ma siga t'o la parce que filanin yɛrɛ mɔgɔ ladirilen de don kosɛbɛ filanin hinɛtɔmɔgɔ don kosɛbɛ o kuma na Fuseni ne bɛ min faga fɔlɔ kan an ka kun cɛ ni o yɔrɔ ye alhamdulillah rabbil alamin asan ka makan kɔnɔ tanu ala ye tanu bɛrɛ ta ni dawla min gɛlɛya tun bɛ na jamana kɔnɔ ka se hakɛ ma gɛlɛya fɔlɔ bɛ na mun de la don ka fa don ka fa o bɛ bɔ mun na o ye sɛnɛkɛ kɛlɛw ye kosɛbɛ sanji ko mana gɛlɛya tagata filaninw de wele k'a ye tiɲɛ don siga t'a la tiɲɛ don donc ni filaninw ye dugawu kɛ wajan sira o bɛ dayɛlɛ siga t'o la donc an bɛ jamana min kɔnɔ bi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ ala masa deli gɛlɛya di ala ka kɛ dugukɔrɔfɛn amina yarabi gɛlɛya nin ala ka cɛ ka bɔ jamana senkɔrɔ amina amina ka bɔ jamana denmisɛnw senkɔrɔ amina yarabi ka bɔ an ka duw kɔnɔ amina ka kɛ jamana ma kɔrɔta ye kosɛbɛ ka kɛ jamanadenw ma kɔrɔta ye ka kɛ jamana ma fiɲɛ bɔda ye amina amina
Sokoro jafiya o bɛ san o bɛ dugu o bɛ kɔrɔn o bɛ tile bi b'a ɲini ala musa fɛ ala k'o di jamana ma amina yarabi ka jamana fanga di jamana ɲɛmɔgɔ n'a ka jamaw ma hali bele jamana jugu ala k'u jasi ala k'u barika ban ala k'u dɛmɛta ala ka jamana kisi tɔɔrɔ ma jamana tali musaka ala k'o nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔ n'a ka jamaw ala fɔra bana atina afi dunya hasanatan wa fil akhirat hasanatan wa qina azaban سبحانك ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ala ko o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ ayiwa ni tun ye an ka émission ye n'an b'a fɔ ko jani ka musoya baro nin ye dan sigilen ye an ka bi émission na ni ala sɔnna a ma juma wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jani plateau kan bɛɛ lajɛlen bye bye.